At this moment, Russia seems to be more interested in embracing or encouraging the DPRK. Adanatigeli banunu la gusira kosebe kerengereni yala kure bayan fanfela ko kanko kotigi sofe. Min ye laseli ke ka fo ko risi jamana ye joro minta akunya kan kumbangante ka ke kada akatonde nya hake uka dunia kilia tomba ka lakana ke kulu Conseil de sécurité kono. L'Amérique ye Moscou ka ni veto imbla minan kono no ye de ka usenda kulu ninka laseli gafe nunka min kono ko foli kelembe Moscou ani kore kaya kanyakaya fanfela ka bilisa nyagamunka. Russia's actions today have cynically undermined international peace and security, all to advance the corrupt bargain. Ambe domina ikobi benembe amaka foko risika ni kewale nu kelembe ka danjuguba de kari ben ani kelia nasraw la dunia gunka ni be kunde ye Moscou fe ka barake ben sramunu na tikelembe uni RPDC chelala na usraw tara yuruku ni kojuguba utemelu usraw ka datugu Matthew Miller l'Amérique ko kanko kotigi so ka mala temela ka hola Ukraine ko kanko kotigi Dimitri Kuleba ye la cellule ke réseaux sociaux kan ka foko risila ka veto ni yer la je ali façon do de yi ka kenya akelembe ka tabolo munta ne kore kanya kan fa ya la fam rowi ka soro jalakili dalen do Pyongyang kan ne Moscou demelu ye aka guerre la Kiev kan Moscou ka veto Conseil de sécurité la te nyangili dalen kore kanya kan fa la kan wili ka boyno nga abeke sababu de ye ka kulumi ka kan ka kolosilu ke anyangili nu blasaralu kan ka uluka wili ka jo 70 kulu ninka baraw kan ga kunche abirikalu nata laban watula kore kanya kan fa la be dunya kilia tomba ka lakana kulu Conseil de sécurité ka nyangili koro kabini samba flani woro watila kada ukafinyema bombu mafengu dlanunka kabini samba fla ani koronton watila Russie ani Chinois jamana bekanka useko damayira bela jelenke yasa Conseil de sécurité lason ukaseka nyangili tira nunu fereya doni kabo kore kanyaka fanfela kan ni voti insenfe Chine ayeremine amason kafara Russie ka veto kan. Одной из таких инициатив является российско-китайский гуманитарный проект «Резолюция».